Balma kanta meja lajabagaw assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh kawfo kawwalinymadon awka kanta meja swantilla ka kawga kunafunu soro yoray Azanse Kuba Voyage Kuba da maldenw bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli joona kɔnɔ aw ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Azanse Kuba la u jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye aw minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta lajɛ a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi campagne réunion campagne kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na campagne réunion kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na aw bɛɛ lajɛlen fole kɔfɛ min ye kunnafoni mina kɛmɛ ka an bɛ se ka fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ bi n'o ye Mauritanie maliyɛnw bɛ gɛlɛya min na ye Mauritanie maliyɛnw bɛ gɛlɛya min na ye ka daminɛ doli la Mauritanie jamana kan maliyɛn minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka taa Mauritanie u ka magoɲɛciw la u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ siraw fɛ fo ka taa se Maliyɛn minnu yɛrɛ sigimɛ Mauritanie jamana kan o bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ o kama kalo ye tile 18 san 2024 n'o ye 18 décembre 2024 Mauritanie kaw ka jɛrɛtɔnba min bɛ yen n'o ye Haut Conseil a ɲɛmaaba Isaka Traoré ale ye kulekan bɔ a welekan bila jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de ma n'o son excellence Assimi Goïta min ye gɛlɛya minnu bɛ Mauritanie maliyɛn minnu bɛ Mauritanie olu kan a gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen Isaka Traoré a da dɔrɔn nin gɛlɛya ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la aw ni ne an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka Mauritanie maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ bɛ Isaka Traoré a ye kunnafoni min lase jamana ɲɛmaa ma bɔlɔlɔ sira fɛ kalo ye tile 18 san 2024 an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. N balima maliyɛnw aw salamu alaikum aw ni aw balimakɛ don Isaka Traoré le président de la communauté malienne en Mauritanie an bɛ Mauritanie bi. Aujourd'hui, c'est le 18 décembre 2024. On sigiro Benendo Mauritanie ma. Ne Mauritanie malien bela jelenga nyemogoy. Amironi mina kombi. Ngabi messager a adressé l'endo à son excellence le président de la transition, Assimi Goïta. Le président, anga bikma bado ibas robi. Parce que Mogobika cabinet la Mounumba Name, Mogobika département na Mounumba Name. Amena kuma mufie Mauritanie kan bi. Ika lame ni solution bala au ka fain. Ika lame ni bisega muke au ka ke. Ika lame ni mu bisega ke Mauritanie malien ye au ka laje. Me kuma damine ka fie Mauritanie malien ou sengenelo. Mauritanie malien ou sengenelo. Mauritanie malien ou sengenelo. Ni sengete fly en clé. Ni sengete fly en clé le président. Anga bi vidéo mba bo ka wala kelengele ibise ka famu. On ni Mauritanie anye sigi nyogomadi. On ni Mauritanie fin chamamba ni nyogonche. Ani Mauritanie ko caman tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ sigiɲɔgɔnya la. Président Mauritanienw b'an fɛ yen lafiya la. Président Mauritanienw bɛ don an fɛ yen lafiya la. Président Mauritanienw bɛ don ka bɔ kɛ lafiya la. Son excellence le président malien ni wulila Mauritanie doni kama ni bɔra IBC frontière la ni gogido ou be laisser passer dima laisser passer mana dima ibi kilomètre hakɛ do boli 180 km ibi do Mauritanie gono région do be no ko Ayoun naw sera ye ou be malien bejigi malien belajele ou ba bejigi kuma do la mo ba fo ko dunan be do mais dunan to olu ta on yesra la malien de ka problème yanga problème ye. Parce que on est Mauritanie, on est sigi nyogomadi. Frontière la papier mbidima, a papier abe ma ko fiche d'accès au territoire mauritanien. A fiche d'accès à validité 3 mois d'eau. Il va circuler Mauritanie durant les 3 mois. À 3 mois, Mauritanie charia qu'on a 3 mois d'afara à 12 jours, il y a carte de séjour.
Aux fiches d'accès à Bidima, frontière la Gogi. Il y a 180 km Bolivie na Senyefe, ou la région B, ko Ayoun. Mais comment mon fils bi? Ami domina comme bi le 18 décembre. Ni donna Ayoun bi, Malien B alibi. Akachan. Ou tu sais qu'à pourquoi? Arrivé à Ayoun, gendarmerie Bouladjo, qu'il faut qu'on fout ka carte de séjour d'État à partir d'Ayoun, Kasorokado. Ni en mangadon, fiche d'accès mangadama. Mais il sait que fiche d'accès de Adamadema, qu'il faut que 90 jours d'eau. Kakla kata tigi kumbe sera la kona ma carte de séjour ta carte teme. Son Excellence, il y a des problèmes. Malien te sait qu'à teme. Au temene quoi fait? Malien fait bé, qui veut se libabi. Il te sait qu'à don Nouakchott kono. Il te sait qu'à bo Nema, qui vient au niveau de Nouakchott. Il te sait qu'à bo Guérou, qui vient au niveau de Nouakchott. Mauritanie, région fouillée, à l'exception de 2 régions, il sait qu'à bo qui vient au niveau de Nouakchott. Ça c'est Rosso. Aneni be bo chami kado. Et Malien na be Nouakchott yere. Atise ka bo kafoka beta chami. Atise ka bo kafoka beta Nouadhibou. Atise ka bo kafoka beta Zouerat. Ah mon président, on sengene noyane. Ni sengete fly en kele. Mbo oyro mi fie. Oye anga papier ko yoroy. Mauritaniens y'a yira fo Mali la ambassade mbéa ambassade be laisser passer taka dima ka faraika carte consulaire kan o bela jelembe dima ibe do mobili kono ubi jigisra la ubila segi ka klaki do mobili kono ki refoulé ba fie amberoni mina kombi son excellence centre de refoulement na Mauritaniens fait ni car flama bo domina car sababa bo odon certes malien do bena jitige kama mais malien bete mais kuma dola malien beta soro ka sogonna wala do be mene ku dalento do be mene ku tuka tewilila do be mene parce qu'il faut que malien bede jitige lay. Son Excellence Monsieur le Président Bonyate malien ka Mauritanie Amberoni mena kombi. Mais mon finira en bon français, c'est un cri de cœur. Amberoni mena kombi, ça ne va pas. Ni mogo ya fié, ka foko Mauritanie malien be la fiala galonfi. Ni mogo ya fié ko Mauritanie malien be la fiala galonfi. Parce que ni sengete fly en ekele. Kuma dola ama yere nyininga. Est-ce que Mali croit comme be en malien da? Est-ce que Djamana croit comme be en malien da? Ou bien en Mauritanie malien, il va se rendre malien? Parce que en a une situation, en yafo, kafo, kasigin kafo. Mais il y a les mamans douala. Fama ou ma, en bas fo bamananga na chouwa mina. Fama ou ma kalata ku ni sorobeka beama. N'a soro an sente maliko la abo de foyer. Mais n'a soro an yirobe malla. Quand an moka ou ye mali tutike. Quand an kloma saba ye mali tutike. Quand an jorobe malla. Ni nga vidéo soro il faut réagir. Ça ne va pas du tout. Ni be mouke. Ikake. Parce que malien an djigibe ika pour un changement définitif. Oyenga point folloy. Son Excellence Monsieur le Président, mais yoro flana mi fie ka fraka. Mauritanie séjour. Charia kura mi donala. Malien sigilente Mauritanie mou mi sega séjour tambo fie de. Mauritanie ya yira ka fo pour que ika seko ka séjour soro. Ika boy kata frontière là. Kata ou fiche d'accès m'demanoye jusqu'à 3 mois de validité. Ikato taka soroka don, no 3 mois d'afara ikata. Malien jolina ka dembaya sigilembia. Doube de saba doube de nani.
a tani ka segin yɛrɛ dɔrɔn mɔgɔ kelen ka tani ka segin a ka ca ni CFA 20,000 ye. N'a fɔra i ka tani ka segin kɛ CFA 20,000 pour que i kana i ka carte de séjour sɔrɔ denbayatigi 3 cɛ min n'a muso n'a den 2 bi yan n'a fɔra olu ka segin n b'a to i yɛrɛ ka calcul kɛ c'est mathématique. Mɔgɔ tɛ yan u ye sariya mun fɔ ko mun bɛ se k'a labato. Carte de séjour malien caman bi yan a tali ka d'u ye mɔgɔw ma ban ka ta dɛ mais condition minnu b'a la malien tɛ se k'a bato parce que a ka gɛlɛn. N'a sɔrɔ k'a fɔ ko ambassade papier bɛ yen an bɛ se ka taa présentation kɔnɔ ye u bɛ se ka séjour d'a ma mais f'i ka bɔ i ka taa fiche d'accès ta malien joli bɛ yan n'u sigilen bɛ yan nɔ san 1 san 2 san 3 u ma bɔ olu bɛ séjour sɔrɔ cogo di u tɛ se ka sɔrɔ. Wa a se t'u ye k'a fɔ k'u n'u ka denbaya bɛ bɔ ka tila ka don k'u bɛ tila ka na carte de séjour ta a se t'u ye. Donc i ka mɔgɔ sigilen minnu bɛ yan i bɛ kuma u fɛ n'u bɛ se ka mun k'a la u k'a k'a la n'u bɛ se ka mun k'a la u k'a k'a la et n'i y'a ye an bɛ vidéo kɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ yan ça ne va pas dɛ n b'o f'i ye dɛ ça ne va pas et ça ne va pas. Mauritanie n'an sera an ka ɲɛmɔgɔw ma c'est que Mauritanie sariya de don an ka to sariya kɔ o tuma na Mali tɛ jamana ye wa an ye jamana de. Son Excellence Monsieur le Président, la réciprocité fait partie de la diplomatie. Ni bere mun dara an kunna mun na a tɛ se k'o bere fɛnɛ da Mauritaniens kun Mali la an ta bɛ ko an fɛ. Mauritanie ko k'an ka séjour ta nɔgɔya da foyi t'an ye yan nɔ Mauritanie dugukolo kɔ kan. Son Excellence, la réciprocité, ça fait partie de la diplomatie. Aïko doke, sinon, on s'alène doyane. Son Excellence, on s'alène doya. Son Excellence, on s'alène doya. Maliens be bara la ya ou somo fatura mala ou tisegata parce que nous tara ou te don. Parce que moko ka doni nogoya ye ou avion tali c'était bay. Et puis, meilleur d'offier, son Excellence, Monsieur le Président, c'est 2 poids, 2 mesures. Maliens te don, sirakan. Mais Mogobe, Olube Maliens takulado, Ugia wari wabi olonvla, Abebe sefa wa Mourani Duru, Doubula do sefa wa bisaba. N'a fɔra Mali ni Mauritanie cɛ n'i ye Nour transporta ou bien n'i ye Sonefuta i bɛ 80,000 sara i bɛ don n'a bɔra 80,000 na ka na kɛ 30,000 ye ka na kɛ 40,000 ye. Son Excellence Mauritanie donni a kɛra anw bolo baara ye. Donc n'aw bɛ se ka mun kɛ a y'o kɛ pour trouver une solution définitive avec l'État mauritanien. C'est un pays frère, une république sœur. A y'a lajɛ ani Mauritaniens ka sigi. Qu'est-ce qu'il faut faire et très rapidement pour qu'on puisse trouver une solution. 3e point, nos transporteurs. Mali camion munu be doyan, Mali camion munu be boyan, ou ka doni ka bo, Mauritanie poste munu bien. Ah, son Excellence, problème balade. Je sais que Djamana problème kachan. Mais nous, les Maliens de Mauritanie, on fait partie du Mali et nous sommes des Maliens. On a un problème à Kangata en considération, étant donné qu'on a un ministère. Voilà, son Excellence n'a fait que l'emballement transporteur. En mounou segilelo ambe deguna, mais emballement transporteur ou fenebe deguna. Le tronçon Nouakchott Bamako, hereta kono. Kata Nouakchott Kata, hereta kono. Emballement ou be warsara de la. Kata sera damna fo sera là-bas. Hereta kono bonyata kono. Son Excellence Monsieur le Président, le Malien Mauritanie yanno en comptant dans Mumbe État ni État tché, mais sans mentir, nous souffrons. Situation ka gelen, aka gelen kosobe. Mauritanie transporteur ou be do en fait, ou be bo ou te de mais en transporteur ou be de sugu bela. Ni dekun te fly en transporteur ou baka. Dekun banka.
de Kumbanga. Mais il faut voir de l'autre côté. Mauritanie, camion Djolubé Témé par la Côte d'Ivoire, Kado Malla, plus de 200 remorques par semaine. On m'a galéré à coup secret. Mais en Sénégal, doit aller. Président, comment Kambeka fois à Kadigné, Ika la main, Mbado Ibas Robi. Son Excellence, Monsieur le Président, les Maliens souffrent en Mauritanie. Région qui l'intéresse, c'est toutes les régions. Aïe Freke, le plus vite possible, à la délégation, en une délégation Kassigi, nous, nana, ou de Mauritanie Kassigi. Accord Mbani Nyonche, commission Koussigira, accord révisé. Mais, Alibi Dama Magakumala. Ni accord dénoncé, aya dénoncé. Ni Kokuram Beke, au Kakia, en Mauritanie, Benkando au Kassoro. Parce que Nemana Toka Menklo là, qu'il faut que Mauritanie a charia, a charia. Mais à côté de chaque loi, il y a une possibilité de dérogation. En Mauritanie, c'est ce qui est fait. En Mauritanie, c'est Balmaya de Banché. En Mauritanie, c'est Fourugnoya de Banché. Pourquoi Mauritanie on la fiala en fait? Pourquoi Mauritanie on doit en fait la fiala? Pourquoi Mauritanie on boire en fait la fiala? Pourquoi Mauritanie on voyager mal la fiala? Pourquoi Mauritanie yoro kadou ou bitaille la fiala? Pourquoi Mauritanie on taxi en fait la fiala? Pourquoi Mauritanie ils font le transport chez nous la fiala? Mais pourquoi on te sait qu'à fouiller? Son Excellence, non, je vraiment, Malien a Kambulo Kore, Mauritanie du Koka. Nous souffrons. Nous souffrons. N'est pas fort parce que n'est pas fort. Je suis le président de tous les Maliens ici, sur le territoire mauritanien. En date de Walla. Tibifone de, n'est de Bakola. Je suis dans les commissariats tous les jours. Vous, alhamdoulilah, vous êtes un président avec un budget. Moi, je suis un président sans budget. On se débrouille. Mais sur un plan diplomatie, à chacun dans son rôle. On me sait que dans les commissariats. On me sait que dans les tribunaux. On me sait que sur un plan social. En bas, la femme téléphone peut sonner chaque heure. Et c'est des points qui sont très importants pour nous. Au Canada, ambassadeur Droma, Ambao Deli, Nasro en Malione, Ambao Deli, Nasro et Kafoko Mali Ambede Djedo, que la délégation soit ici le plus rapidement possible. Ce qui a fait la situation malienne, ni solution Bessro, ou solution Kassoro. Ni Mauritanie on peut faire Malien Kabo. Moi je crois quand même que il faut en discuter. Il faut en discuter. En la unité Balaouye Mauritanie Maliché. En la unité Mangaye Mauritanie Maliché. Mais en la unité le roi de Bissoro pour les deux pays parce que Fembe Bani Mauritanie. Comme on le dit en français, plus de choses nous unissent qui nous séparent. Donc ni Mumbeke ou Kake. Mali ni Mauritanie te sega bonyogona nye fimani djemando mais ni ko be familialité commununa il faut que sigi ka foka ke awdi ja sigi ka foka ke parce que ko imbe ga ta chuga mina mba fiye de nebe ka fo chuga mina aka gele noyi. Son Excellence Monsieur le Président et sega brikuna ko malien do wujiginto à 4 heures ils sont obligés kuka surafana sa ou fait cadeau. Nous m'adonnons fait à 16h, 17h, ou tu sais que nous bora ou bémine. Et nous, maintenant, on les considère comme des clandestins, on les met à la frontière. Chamambeta kaka dembayato, ka dembayato makarekola. Doutigi minene kata do velonkono. Là où je vous parle, Son Excellence, Malien d'Oflen et centre de refoulement là, Amousso Shira refoulement dala, avec Kachila, Chouwa Mila, avec Kachilate. Defitini ba no fait c'est taille double taille. Ah, Barenga Gelene. Son Excellence, Ayula Kwadjo, les Maliens de Mauritanie, ça ne va pas.
Oui, point. Il y a un troisième point. Le quatrième point. Oui, Malien Mounou est resté au niveau de Nouakchott. En Balma Mounoubia, Mounoubé nege barake. Mounoubé batterie koro sanga faranyon. Jamana naka sharia do. Fait kanga ke sharia kunda. En Balma où il y a conditions réunies. Mais ces gens sont persécutés. Souvent, Bimbita Kouka, Katou Mine Katanouye, et Kuntala Jutala. Nitara Mumbounye Ambadon. Antino Foyambe Mumbe Ambadon. Ça ne va pas. Mauritanie prison, Maliemba Konotani. Son Excellence, Monsieur le Président, Aïkoke, sinon ça ne va pas. Mali en tado, en beladjele djedo. On sait mouye kake ambake. À chacun dans son rôle, comme je vous ai dit, on sait que Yulika Joke. On sait que c'est Rodola, avec nos relations, on fait kanga mouke aouyake. Parce que Naoumake, nous sommes tous jugés un jour par le chef suprême. Chacun dans son rôle. Donc, les vidéos, il faut agir, il faut réagir. Pour que Mauritanie Malien belafia. Donc, les militaires mourants comme bien fait, car niefié, il y a un gouvernement beladjelé. Nous, on a un ministère. Le ministère de Kanga dépêché Kaka Mauritanie, on a signé qu'à faux à Kaladje. Nasoro Mumbeke. La balle est dans votre camp. En kanga moufo, en yafo. Au biseka mouke, en djigibaka, au kake. A kanabla daga krindala kafo ambe un mois ta ou bien ambe wuleli ke ka observation ke meka kuma munu finira galonta là, c'est la vérité. Donc nous comptons sur vous. Nous comptons sur votre patriotisme. Nous comptons sur vous pour qu'on puisse trouver ensemble une solution durable avec la République sœur de la Mauritanie. En façon Malibain, Ambe Douaouke, Alaka Djidi, Alaka Sababouimouke, Alaka Garsiga Foni, Alaka Beladjele Labanye, Alaka Soutra, Mali, Alaka Bo, wa assalamu alaikum. On y va dans ce qui est un cas bi kibario la no kanta meja ale kibario ye. Ka bela jele fo ka wole nyumando o ka flele nyumana ka fo ka wole nyumando o ka kanta meja swantilla ka ka ko kunofunu tayro o ka mbe watu were wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.